Mijo. Et Mijo. Mune bi, il veut comment faire là? Il a mon mémoire. Mijo, mune bege ketan tole. Il te comment faire là? Mune bege ketan. Mon bégane ketan to. Eh bado, ne bado. Il te n'a chef fier Mijo. An sengana ni ko nuna re. An doke nuna ben ala chef. Depuis wakati me ko gele o te dabla. Ali mo be fera kuma ni sebe la. Ibo ta ko wuli ko ke kele. Mumeno mun kele ne be la ibo fone tanto. Mumi gi blanna. Vraiment ne, ibo ro ne segana yare de quoi. Je dunguru kuma msemsen, je dunguru kuma msemsen. Ou bien ebulu ko furu yere ni ana furu ana ko madura be no jugure ya. Ngoni memi fiena sabali. Iga jisuma yi kolji la. Iklala. Ha? Ibara. Nton chugula. Depuis dugu jɛra ma se mɔgɔ ma mɔgɔ si ma se ma. Ala kama nton chugula. Ni kuma t'i da dɔrɔn tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Mijo. Ne bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna i bɛ ne lamɛn. N'i ma changer. I b'a ta i nin yɔrɔ kelen na. Ko n'a t'e kɔnɔ ko ne ye mɔgɔ gansan de y'i bolo ten tɔ. E bɛ ka ɲinɛ ko ne ye cɛ de ya. Kuma bɛɛ ne bɛ segin ka kuma f'i ɲɛna n'i cɛ de ni e b'a to don i kunkolo fɛ de ya. Nteni, i yɛrɛ i tɛ ten dɛ. O kuma mɛ. Mami, ne kɛra gere k'an yɛrɛ furu fara. Ka kɛ gere k'i yɛrɛ furu fara fɛ. Sabula ne ye n da don ko la ko min ka bon ne da la. Nteni man faamuya. Ne ni mugu bɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛ san caman kɔ bɔ. Nin wagati laban in na k'a y'a laɲini k'a bɛna woro bɔ n nɔfɛ. E yɛrɛ bɛ dɔn kalama o ko la. Mais ni tile ka bilen na n'o nana fɔ ne ma k'an k'a bɛɛ jɔ. K'a bɛɛ jɔ wa? Tɔgɔ di tantɔ. O don la an sigilen gɛrɛ na. A terikɛ de bɔra n'a muso ka problème ye ko ale muso n'u ka dukɔnɔmɔgɔw tɛ ka bɛn. Ne fana y'a terikɛ dɛmɛ. N k'o bɛ ka mun kɛ n k'o ka ɲi. N ko parce que n ko mɔgɔ tɛ se ka waliden ta ka b'u fɛ yen ka taa bila i fɛ yen ko k'a tɔɔrɔ. Ne ka o kuma o de ma bɛn a ma. Ko sɛgɛ n'i ye ne kɛtɔla ye k'o fɔ ko ne yɛrɛ jogo ma. K'ale tɛ se ka ne furu fo ka taa sigi ne wolo ka du fa. Sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ bɛ k'a plaigner ni ye nka o bɛɛ la e tile kelen ma goya ne ye. Ne bɛ fɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ mun de bɛ yen nɔ i bɛ mun de nɔfɛ mun de ka di i ye. Genre, ni ye appartement ta don min na ka ne bɔ nin duba in kɔnɔ kɛ o don kɛlɛ bɛ ban. Depuis ne ma furu n y'a f'i ɲɛna n ko n tɛ duba kɔnɔ sigi fɛ. Don o don kuma caman don o don mankan n'i ye fɛn min kɛ k'o tɛ ɲuman ye hali n'i ye ɲuman kɛ du in kɔnɔ yan nɔ o bɛɛ bɛ kɛ juguman ye ne bolo. Cɛ ne tɔɔrɔ la sa n tɔɔrɔ la walayi. Walima a bɛ aw ɲɛna ko n'i ye muso ye ka ban dɔrɔn k'i ye jɔn de ya. Cɛ ne tɛ jɔn ye dɛ. Walahi ne tɛ jɔn ye. Ne tɛ n da bilen mɔgɔ si k'i tagamani kan. I bɛ bɔ de i bɛ taa appartement ɲini. N'an bɔra yan san min na kɛ i ni ne bɛ ja. E bɛ o appartement ko kuma min fɔ o bana ye fɔ ne tun t'a ko kan. Kuma de ne bali. Kuma ko ayi ko ne ka na ko n bɛ bɔ n balimaw kan fo ka taa so ta yɔrɔ wɛrɛ la k'a cɛ man ɲi. Ne sigi a miiri ma ka kuma la tiɲɛ de don tiɲɛ de b'a fɛ a fɛ o. N'a fɔra ne ka bɔ du kɔnɔ yan nɔ ne kɔrɔ de bɛ yan nɔ e bolo ko balima tɛ ne la da ou bien e bolo ko marabaga tɛ ne la. Tiɲɛ don ne ye muso furu nka o fana t'a yira ko mɔgɔ tɛ yen mun tɛ ne mara o tɛ se ka kɛ o. Genre i bɛ n lamɛn. O tuma na e ye denmisɛnnin de ye halisa. E tɛ se k'i yɛrɛ kɛ cɛ ya. Depuis i fitinin i dɔgɔmani marabaga bɛ k'i la o wagati. Depuis o wagati de i bɛ mara. I kɔrɔbayara f'i ye muso furu. O bɛɛ la ko marabaga. E bɛ marabaga ɲini de la halisa. N'i kɔrɔbayara i tɛ mara. I tɛ mara. I bɛ mun mara kɛ? E ma muso furu ka ban. E t'i numan ni kini bolo dɔn. I tɛ n ka tiɲɛ f'i ye Mijo. Han?
I bɛ fɛ ka cɛ de mɛn tulo la appartement ko n t'a ta bi n t'a ta sini ne tɛna n ba dala kuma fɔ ok kana ta ne fana décision min ta n fana tɛ bɔ a kan o tuma na mun kɛra Mijo sabali Mijo ala kama sabali ka sabali wallahi bilahi ne tɛ sabali e m'a fɔ e tɛ taa ta bon nin du in kɔnɔ yan nɔ nin so in tɛ yan lafiya kelen a tɛ kɛ nin so in kɔnɔ yan en tant que ne ma bɔ nin du in kɔnɔ yan bilahi mɔgɔ si tɛ lafiya ne Mijo bolo yan nɔ i sigi k'a filɛ cɛ n teri e dun y'o gɛlɛya dɛ n'a sɔrɔ i y'o kɛ i jo foyi t'o la e yɛrɛ b'a kalama i ni mugu bɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛnna a ma furuko fɔ nin wagati labɛn na n'a fɔra o nana furuko fɔ e ye i bɛ tila tuguni ka comportement dɔ ta ka yira o la n'o kɛra a bɛna sira i ɲɛ dɛ a b'a fɔ ni ale y'i furu ka taga o fɛ don dɔ la i kana na taga ale ba ma n teri muso kan ka kɛ kalankɛla de muso man ka kɛ faralikɛla ye ne kɔni bɛ mun ɲini fɛ i ka mugu lasigi i ka yafa deli a fɛ n'a ma sɔn ne yɛrɛ bɛ fari la an bɛ taa yafa deli a fɛ muso n'i furula ka taa cɛlasigi la kan k'i cɛ faamuya i cɛ b'a kɛ ba ye ka balima bɛɛ lajɛlen balima n'o kɛra i ka furu bɛ sigi i ka kuma faamuya n'i ka kuma mɛn n bɛ n'a kɛ i komi n'a fɔ i y'a fɔ ne cogo min n teri wala ne ɲɛwalenba de bɛ e fɛ bi cɛw tɛ sɔn muso furu ma mun ko k'a bɛna e furu e bɛ tila tugun ka comportement dɔ ta ka yira o la ne kɔni bɛ mun f'i ye n'i ka sansi laban de i kana to i k'o jɛnɛ i b'a gɛrɛ cogo sugu bɛɛ la i ka taa yafa deli a fɛ f'a ka sɔn yafa in ma de. ne ye yafa deli ye mais ne yɛrɛ de nimisalenba de don nin kuma in fɔli la hali sisan yafa deli a fɛ dɛ ni a ma sɔn ne yɛrɛ bɛ fari la an bɛ taa yafa deli a fɛ mais n tɛ nin n'a sɔrɔ nin idée in b'i kunna nin bila dɛ nin tɛ idée ɲɛnama hali dɔɔni nin tɛ furumuso ɲuman si hakilina ye muso kan ka kɛ dukalana de ye i man kan tɛ k'a fɔ k'i bɛ du fara tobisi de la e de kan ka aw ka du bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya. alhamdulillah n'i y'a ye n y'aw wele dɔ wɛrɛ tɛ i komi ala sɔnna furu sirila ka ban aw wele kun ye min ye ne bɛ fɛ k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ degun o degun bɛ du in kɔnɔna na fɛn fɛn dogolen don ani kɛnɛkantaw n ka se ka bɔ a bɛɛ lajɛlen kalama tiɲɛ don problème min tun bɛ du kɔnɔ n tun bɛ k'olu dɔw gérer dɛ nka sisan a ka di n ye halisa problème wɛrɛ minnu bɛ yen n'u dogolen don ka se ka bɔ o caman kalama cogo min na an ka se k'a dilan wa a problème foyi tɛ yen ne bɛ se ka min dilan du kɔnɔ ni aw yɛrɛ tɛ o de kama n ko aw ka fara ɲɔgɔn kan aw ka na an ka kuma. Kɔrɔmusa kuma bɛ ne fɛ. ok kuma b'i bolo. A ka di ne i ka yafa deli tɔnɔ Sidiki fɛ ne tɔgɔ la sabula ne kun ye ko in faamu k'a kɛ cogoya min na o tɛ k'a fɔ ko in ɲɛngoya de tun bɛ ne la wala o tɛ fɛnɛ a tun bɛ ne kɔnɔ k'a fɔ depuis bi tɛ ko dɔ de tun bɛ n ka kɔrɔ quoi sinon k'a fɔ ko dɔ bɛ ne fan fɛ ka ɲɛsin maa ma soit ko dɔ bɛ ne fan fɛ ka ɲɛsin tɔnɔ Sidiki ma walayi o tɛ ne ko in faamu k'a kɛ min a tɛmɛ n'o bɛɛ kan a kun ka di ne an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'a deli denmisɛnniya de ye n sɔrɔ n tɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. Tɔnɔ ma kɔrɔfɔ mɛn fili y'an sɔrɔ kuma dɔnnaw ko ten ko fili ma jugu nka n tɛ segin n man ka fili dɔn o de masiba ye ni maa filila ka tila ka segin a kɔ k'a ka fili dɔn a ka kan yafa ka ko ma donc an bɛ yafa ɲini i fɛ i ka yafa ma. Musa a fɔ Daramani ye ko ne tile kelen
a ma jigin ne kɔnɔ fiyewu ko n tɛ yafa a ma Dramane ye ko dɔ de kɛ waati dɔ la min ma bɛn o de kama ne wulila ka se ka kuma a fɛ cogo min na a ka se ka dan a danyɔrɔ la ne tɛ se ka kojugu ta ka ɲɛsin Dramane ma o Dramane ye ne den de wa ne kɛla fa ye mun de kama hakili dɔ de kalifalen don ne la min tɛ Dramane na o la ni Dramane filila ni ne fana ye n da Dramane kɔ kan fili kan ten ka a dɔgɔya walima k'a danga fo ka taa se hakɛya dɔ ma o ye ne kɛlen ka n yɛrɛ danga dɛ k'a da kan ni Dramane ɲɛna bi a fa a wolofa in tɔgɔ mana fɔ togo togo dɛ ne tɔgɔ bɛ tugu a la k'a da kan foyi ma kɛ du in kɔnɔ ne sema ye min na o kama nka fili dɔ ye Dramane sɔrɔ ko ko bɛ yen n'i t'a ɲɛdɔn a ka kan i k'a ɲɛɲini a ɲɛ ka f'i ye o b'a to i tɛ don fili dɔw kɔnɔ a k'a jija o ɲɔgɔn wɛrɛ ka n'a sɔrɔ n'o tɛ ne yafala wa ne tile kelen ma deli ka dimi a kɔrɔ k'a fɔ ko n tɛ yafa a ma o ma kɛ fiyewu donc o diyara n ye yɛrɛ de problème kelen bɛ du kɔnɔ o ye genre muso ka problème de ye vraiment ale de ka ko kɛlen don ka an se an dan na ne yɛrɛ ma se ka fosi de faamuya a ka ko la n'a fɔra fini dontaw yɛrɛ ma ɲi buramuso tɛ to kasinaw tɛ to kuma tɛ an yɛrɛ kɔni ma o donc vraiment ale ka ko de kɛlen don ka an degun yɛrɛ de o problème de bɛ yen Tonase kuma tun bɛ ne fɛ Mijo ka ko in na tellement que Mijo ye ko in dépassé a tɛ mɔgɔ si lamɛn a tɛ ne kɔrɔ si bonya kuma tɛ n ba ma o hukumu kɔnɔna la ne fana y'a ɲini kɔrɔmuso fɛ n'an ka ko dabila quoi. Tɔnɔ ne yɛrɛ maloyalenba de don halisa an ka ko in na ne ye ko min k'i la nin halisa n bɛ yafa ɲini i fɛ i ka yafa n ma nka ne ye ko in ta ni dusu de ye ne bila a la sinon juguya yɛrɛ tɛ fɛnɛ dɛ walayi nka e yɛrɛ k'a ta ka da i ɲɛkɔrɔ balimako de ne balimaw ka di ne ye cogoya min na n'a fɔra ne kɔrɔkɛ muso ko cɛ wɛrɛ bɛ fɛ k'o ta o dun tɛ cɛ wɛrɛ ye fɛnɛ fo ne yɛrɛ furucɛ terikɛ an yɛrɛ b'a dɔn ka gɛlɛn dɛ o de ye ne bila nin bɛɛ de la sinon juguya tɛ walayi nɛnɛ n'i faamuya o tɛ yafa deli ma mɔgɔ min jogo tɛ min ye kɔrɔlen ne y'o kɛ o bɛ bali mɔgɔ la kɔrɔlen ne ni e bɛɛ bɛ ka décision ta ɲɔgɔn fɛ mais sen na i ma fɛn fɔ n ye mais comme i yɛrɛ ko k'i y'a kɛ balimaya kama balimaya ka gɛlɛn ni yafalen don ni yafara ma o diyara mais min jɔrɔ bɛ ne la bi o ye Asetu ka ko de Asetu ka cɛ sɔrɔ quoi awɔ tɔnɔ i yɛrɛ lafiya o ko la o ko banna koyi ni pression dɔ sigi Asetu kan yan n'a ka cɛ ɲini ka na sinon a tɛ don so kɔnɔ yan nɔ a ko ma k'a ye cɛ sɔrɔ dɛ a ko ma k'a ye cɛ sɔrɔ k'a bɛna cɛ yira n na wa n y'a f'a ɲɛna de k'a gɛlɛya ma ko nin semaine in kana ban ka sɔrɔ a mana cɛ yira n na dɛ sinon a tɛ dumuni kɛ yan nɔ e sera k'o kɛ i yɛrɛ lafiya o ko la ne y'o k'o diyara n ye kosɛbɛ Asetu ka ko yɛrɛ kɛra ka musokɔrɔba yɛrɛ jɔrɔ cogo min na a t'a dɔn a b'a bila fɛn min mais e yɛrɛ b'a dɔn lagare de don musokɔrɔba tɛ se ka foyi de gɛlɛya a bolo n'a ko a tɛ fɛn o fɛn na musokɔrɔba t'a gɛlɛya a bolo mais comme e yɛrɛ ye décision ta i yɛrɛ ye k'a bila cɛko in sira fɛ i jija nin sen in na kɔni a ka bɔ a sira fɛ ayi i kɛ pewu nin kelen nin kɔni Asetu bɛ taa nin cɛlasigi in na wa a tɛ kɛ nin diyagoya de e k'a to ne ma dɔrɔn donc foyi t'a la wa ne fɛnɛ tɛ jigin Asetu la i b'a dɔn san npogotigi ne ye ko fɛn u b'a fɔ de ko fo cɛ waritigi ou soit u bɛ cɛ min ɲɛ ɲɛna woloma de kelen don k'an bɛɛ de sɛgɛn hali ne yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ ten tɔ de koyi nka ne yɛrɛ ba ta kama n taara cɛlasigi Asetu bɛ n'a faamu tagalen ɲɛfɛ a bɛ n'a faamu ne y'a faamu bɛ diya n ye parce que ne ye Mijo furu kun na ne m'o kun si sɔrɔ Mijo la ma nafa foyi sɔrɔ Mijo ka furu la hɛrɛ ye 100 ne ma kelen ɲɛ la n'a ma wuli ko ninnu musow bɛ ka
ale ɲɛgoya a wuli ko ne kɔrɔkɛw t'ale fɛ a b'a fɔ ale ɲɛgoya bɛ ne ba la wa tiɲɛ yɛrɛ la ko in kɔni nege tɛ ne yɛrɛ la bilen ne tun bɛ fɛ an ka ko bɛɛ dabila. Jɔn ne y'o de f'i ye depuis o don n m'a f'i ye k'i ka furusako kuma in bila ne m'a f'i ye yan. Junior ko ko n'a wulila hakili ka kɛ ka ko dilan o de ka fisa kosɛbɛ n'o tɛ dusu mana kɛ ka ko ko dilan nimisa bɛ y'o kɔfɛ e yɛrɛ bɛ ka ɲinɛ min kɔ den in tɛ e ta ye o a sigilen bɛ e de kun furu la nka e ta tɛ dɛ n'a kun danna e kelen ka taali ma o ka so k'e bɛ denmuso in nɔfɛ furu la a kun tɛ d'i ma dɔw de taala kuma na n'a tala k'a d'e ma i k'o dɔn i kana na girin k'i bɛ décision dɔw ta i yɛrɛ ma ni nin ko nasugu kɛla fɛɛrɛ de bɛ kɛ cogo min na k'a se k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na a ka kow faamu aw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ furu tɛ fɛn ye ko i b'a daminɛ tile kelen da kelen ko ka tila k'i jɔ k'i sen bɔ a la o fɛn tɛ dɛ wa kana ɲinɛ k'a fɔ n'i bɛ muso furu ani jogo dɔ de bɛ bɔ u ka so a bɛ na aw ka du min kɔnɔ a bɛ na jogo kura de ta yen wa f'i k'i muɲu a kɔrɔ de aw de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a dɛmɛ ni hakilinaw ye dɔɔni fo ka yan jogo don a la ne girinna k'a fɔ ko a ka kɛ furusa ye ni bɛɛ y'a kɛ ten a tɛ ɲɛnabɔ dɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ ko ni kungo in tɛ e kelen da la furu caman de bɛ min sigilen don ni problème ninnu b'a kɔnɔ nka a ka ca Ala fɛ hakili fara ɲɔgɔn kan ni sigi ka kumaw mana kɛ kow la olu bɛ to ɲɔgɔn bolo i kana to ka nin hakilina in ta abada ka girin k'a fɔ i bɛ don hakilinaw la ka kow tiɲɛ ta ka n'o kɛ n'o tɛ n'o cayala i ka kow la i bɛ nimisa caman sɔrɔ ɲɛnamaya la. Tɔnɔ Sidiki i bɛ hakɛ to an filɛ fɛn na Junior yɛrɛ de ɲɔ don sabula i kan ka muso ta i kan ka dɔn i kan ka min ta depuis Mijo bɛ n'a don min na Mijo ka fini don cogo a n'a jɔn muso ta ye kelen ani Musa muso ta ye kelen a ne muso ta tɛ kelen wa hali Mijo mɔgɔ fɔ cogo a bɛɛ ye kɛlɛ de olu de ye ɲɔgɔn dɔn kɛnɛ ma ka na yan nɔ gɛlɛyalen bi e bɛ na ko furusa i bɛ kuma wɛrɛ fɔ i b'o de to yen nɔ an b'a essayer ka solution de ɲini nin na sinon furu foyi tɛ sa yan nɔ o t'an ka du danbe yɛrɛ wa o tɛna fɔlɔ e la yan nɔ o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ. Ne ye nin ko in faamu ni san ɲaamina jati tɛ dɔn kalo la o ɲɛ ye min ye ta waati ko kuma n'an ko an bɛ n'o don a la sisan o b'an ka kuma janya an t'a fɔ an tɛ dɔn nin ko bɛ yɔrɔ min na sisan i komi e ni Musa de ye ale kɔrɔ ye ne bɛ aw de lamɛn n'a y'a sɔrɔ aw bɛ fɛ ka hakilina min ta cogo min na k'a fara Junior kan ka se ka muso in lafaamuya o ka ɲɔgɔn faamu o kɔni bɛ diya ne ye kosɛbɛ. Ok tɔnɔ n'i ka jɛ ye i yɛrɛ ka nin hakilina in a hakilina ɲumanba de di yan donc ne tun b'a fɛ a k'a to ne ka kuma Mijo fɛ n kelen n'a kelen donc mun b'a kun n'a kan cɛ n'a sera k'o fɔ n ye o na kɛ solution bɛ sɔrɔ kow la ne kɔni fɛla o kun y'o ye. Ayiwa kuma kun ye de solution ka se ka sɔrɔ a la n'o de ye ka hakilina ye an m'o to e bolo e k'o sirala taama k'o lajɛ ni jaabi min sɔrɔl'o la ko kan ka dilan cogo min na an b'a dilan ten. Junior muso tɛ mara ni fanga ye muso bɛ mara ni hakili ni kodɔn de k'a d'a kan muso yɛrɛ de jɛngɛnen don muso bɔla galaka de la o galaka kolo jɛngɛn bɛ cogo min na dɛ n'i ko k'i b'o tilen yara o tilenni ma nɔgɔn muso b'o cogo de la ni muso ye kolankolon kɛ kuma o kuma e de bɛ fɛɛrɛ kɛ ka fara a kan
ka to ka hakili nɛgɛ k'a nɛgɛ hakili la fo a ka bɔ o kokolon kɔnɔ dɔɔni dɔɔni n'o tɛ n'i y'a kɛ ni dusu ye dusu tɛ muso mara dɛ n'anw y'an taw kɛ dusu la aw nana aw baw sɔrɔ an bolo cogo min na a ku to n'o sɔrɔ ten i k'i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ. Tɔnɔ ne yɛrɛ maloyalenba de don halisa an ka ko in na ne ye ko min k'i la nin halisa n bɛ yafa ɲini i fɛ i ka yafa n ma nka ne ye ko in ta ni dusu de ye ne bila la juguya yɛrɛ tɛ fɛnɛ dɛ walayi nka e yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ ɲɛkɔrɔ balimako de ne balimaw ka di ne ye cogoya min na n'a fɔra ne kɔrɔkɛ muso ko cɛ wɛrɛ bɛ fɛ k'o ta o dun tɛ cɛ wɛrɛ ye fɛnɛ fo ne yɛrɛ furucɛ terikɛ an yɛrɛ b'a dɔn ka gɛlɛn dɛ o de ye ne bila nin bɛɛ de la juguya tɛ walayi. Nɛnɛ n'i faamuya o tɛ yafa deli ma mɔgɔ min jogo tɛ min ye kɔrɔlen ne y'o kɛ o bɛ bali mɔgɔ la kɔrɔlen ne ni e bɛɛ bɛ ka décision ta ɲɔgɔn fɛ mais Zeyina na i ma fɛn fɔ n ye mais comme i yɛrɛ ko k'i y'a kɛ balimaya kama balimaya ka gɛlɛn ni yafalen don Ni yafara ma o diyara mais min jɔrɔ bɛ ne la bi o ye Asetu ka ko de Asetu ka cɛ sɔrɔ quoi awɔ tɔnɔ i yɛrɛ lafiya o ko la o ko banna koyi ni pression dɔ sigi Asetu kan yan n'a ka cɛ ɲini ka na sinon a tɛ don so kɔnɔ yan nɔ a ko ma k'a ye cɛ sɔrɔ dɛ a ko ma k'a ye cɛ sɔrɔ k'a bɛna cɛ yira n na wa n y'a f'a ɲɛna de k'a gɛlɛya ma ko nin semaine kana ban ka sɔrɔ a mana cɛ yira n na dɛ sinon a tɛ dumuni kɛ yan nɔ e sera k'o kɛ i yɛrɛ lafiya o ko la ne y'o kɛ o diyara n ye kosɛbɛ Asetu ka ko yɛrɛ kɛra ka musokɔrɔba yɛrɛ jɔrɔ cogo min na a t'a dɔn a b'a bila fɛn min ne yɛrɛ b'a dɔn lagare de don musokɔrɔba tɛ se ka foyi de gɛlɛya a bolo n'a ko a tɛ fɛn o fɛn na musokɔrɔba t'a gɛlɛya a bolo mais comme e yɛrɛ ye décision ta i yɛrɛ ye k'a bila cɛko in sira fɛ i jija nin Zeyina kɔni a ka bɔ a sira fɛ. ayi i kɛ pewu nin kelennin kɔni Asetu bɛ taa nin cɛlasigi in na wa a tɛ kɛ nin diyagoya ye de e k'a to ne ma dɔrɔn. foyi t'a la. wa ne fɛnɛ tɛ jigin Asetu la i b'a dɔn san npogotigi ne y'o fɛnɛ u b'a fɔ de ko fo cɛ waritigi ou soit u bɛ cɛ min ɲɛ ɲɛna woloma de kelen min don k'an bɛɛ de sɛbɛn hali ne yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ ten tɔ de koyi nka ne yɛrɛ ba ta kama o kɛra cɛlasigi Asetu bɛ n'a faamu tagalen ɲɛfɛ a bɛ n'a faamu. ne y'a faamu bɛ diya n ye. Mijo vraiment ne b'a fɛ an ka kuma bi fɛn fɛn bɛ yen n b'a fɛ an ka c'est à dire n bɛ fɛ k'a bɛɛ de ɲɛdɔn parce que vraiment ne tɛ ka fosi de faamuya donc n bɛ fɛ i ka don ko la k'a ɲɛfɔ n ye mun de bɛ yen o ji fɛn jumɛn de bɛ yen i ni ne tɛ i ni i cɛ tɛ i ni Dara tɛ i ni kansinaw tɛ o ta e ni jɔn de don mun de bɛ yen o ji han. I b'a dɔn dans tout ça là ne bɛ jigin cari la quoi sani ne ka furu Georges ma n y'a fɔ a ɲɛna n ko duba kɔnɔ sigi man di n ye a ko n ma k'o ti problème ye ko ni n furula ka don dɔrɔn k'an bɛ wagatinin dɔ kɛ n'o kɛra an bɛ bɔ a filɛ ne furu ni sisan cɛ a bɛ kalo joli la sa a tɛ ɲini kana san yɛrɛ bɔ sisan a bɛ ka n'o kuma fɛnɛ caya k'ale ba tɛ ka sɔn dɛ ale fa tɛ ka sɔn dɛ ale mɔkɛ tɛ ka sɔn dɛ anw mun bɛ ne ɲɛ sira la bilen i ye promesse de ta ne i kan k'a bɔ a sira fɛ o de ka di ne ye hadamadenya la mais ka ko promesse ta ne ka tila tuguni ka sira jɛngɛni ne walahi a bɛ digi ne la a bɛ bɛn jɔn de ma i yɛrɛ k'a da i ɲɛkɔrɔ kɛ a bɛ bɛn jɔn de ma. Mijo vraiment a tɛ bɛn mɔgɔ ma
layidu ye layidu de ye o ye tiɲɛ ye nka e bɛ ka ɲina fɛn dɔ kɔ furu fana ye ko wɛrɛ ye dɛ c'est vrai hali n'a sɔrɔ aw ye bɛnkan dɔ de ta mais kuma bɛɛ ko dɔ bɛ se ka kɛ e cɛ ye mɔgɔtigi de ye o ni e nana a fɛ yen furu de don ou bien balimatigi de don donc e tɛ se ka n'a fɔ k'e bɛ fɛn dɔw ta k'ale sɛgɛrɛ o cɛ man ɲi furu la dɛ furu dun ye fɛn dennin tɛ fɛnba de don si baara de don ni i cɛ ka di ye n'i nana furu kɔnɔ ni cɛ ka di ye n'o ye tiɲɛ ye cɛ bɛ don sira o sira fɛ e kan ka don o fɛ hali n'a sɔrɔ a ye bɛnkan dɔw ta ne bɛ mun ɲini i fɛ dɔrɔn nin ko ninnu ye waati la ko de solution bɛ sɔrɔ nin ko ninnu na donc ne b'a ɲini e de fɛ ala kama e k'i mada yanni waati ni cɛ. Siriki i ye ko min kɛ nin ye a diyara n ye kojugu sabula ne terimuso yɛrɛ ka furu sɔrɔ o diyara ne ni fɛn bɛɛ ye ka tɛmɛ a n'a denw i ye a n'a denw bɛɛ ta den 4 ka fara buramusow kan i nana don a jigi kɔrɔ nin diyara ni fɛn bɛɛ ye i ye ko ɲumanba de kɛ nin ye o la n tɛmɛtɔ de kun don n ko n bɛ n'o foli k'i la. Jɛnɛba ne hakili la maa kan ka ko min kɛ n'i y'o kɛ o tɛ foli kun bɔ ne n'a furu kɛ an ka jɛn kun tɛ bi jɛn ye dɛ hali k'a dan o jɛn n'o o jigiya kama ne kun kan ka nin kɛ maa kan ka ko min kɛ ne hakili la n'i y'o kɛ o kɔni man kan o tɛ foli kun bɔ dɛ. Ni ala sɔnna nin ko in bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. N burankɛ ne tɛ se wallahi ne tɛ se e bɛ ka mɔgɔ o kuma min fɔ nin ye kɛ sani ne ka furu a y'o fɔ ne ɲɛna a ko n ma k'ale ye mɔgɔtigi ye mais olu si tɛ ne ɲɛ sira la bilen de fait que an ye bɛnkan min ta de a k'o de waleya duba kɔnɔ sigi man n'o tɛ ne fɛla ko ye parce que n ma dege a la ka daga belebeleba ta k'o sigi ta la ka taa bɛɛ t'a d'a ma so kɔnɔ kelen kelen tiɲɛ yɛrɛ la ne t'o fɛ k'a da ne yɛrɛ ka fini yɛrɛ don ta ma o man di n buramuso ye hali a man di e yɛrɛ fara ye tiɲɛ yɛrɛ la solution t'o la dɛ parce que ne ma dege nin vie ninnu na a bɛ ka pression minnu sigi ne kan kɛ ne ma dege ninnu na ne ka vie ye n ka vie de il faut que n ka n ka vie kɛ de wa ale joueur yɛrɛ mun filɛ nin ye kɛ a taara ne ta an fɛ yen ka sɔrɔ ne bɛ ninnu de dun donc ne nalen a fɛ yen nɔ a tɛ se k'a fɔ k'a bɛ na imposer ne kan bilen a tɛ se k'o fɔ ne ɲɛna. E ni ne bɛɛ bɛ kuma kelen de nɔfɛ koyi e bɛ k'a fɔ ko e ma dege nin na e cɛ fana ye mɔgɔ ye n y'a fɔ i ye cogo min na mɔgɔtigi de don sariyaw fana de bɛ an ka du kɔnɔ yan e bɛ ka fini don ta mun fɔ non seulement a man ɲi e yɛrɛ ma a man ɲi an ka du tabiya fana ma i b'a dɔn pour que i ni hadamadenw ka c'est à dire a ka mɛn jɛ la a ka ɲɔgɔn kun f'a ka ɲɔgɔn kun ɲɔgɔn jogo de kan c'est vrai e tabiya ye mun ye an tɛ se k'o bɔ a la an bɛ kun e t'a kan déjà an yɛrɛ ye e kun e t'a kan mais mun de la e fana tɛ i kun an t'a kan n'i ka furu ka di ye ne bɛ ɲininka o e cɛ man di ye yan. N burankɛ ne cɛ ka di ne ye. E ka furu man di ye yan. Ne ka furu ka di ne ye. Alors mun kuma donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ caya kun ne b'a ɲini fɛ ala kama solution bɛ sɔrɔ nin ko in na e k'i tɛgɛ dusu kan e ka waati fitinin dɔrɔn di ne ma ni ala sɔnna an bɛ solution sɔrɔ nin ko bɛɛ la. Solution dun ka sɔrɔ a la dɛ solution ka sɔrɔ a la joona bari sabula ne tɔ tɛ yan n tɛna to yan dɛ
n tɛ to yan bi n tɛ to yan sini n kalikan de don n ye n ka décision min ta n tɛ bɔ a kan n y'o de fɔ Georges ɲɛna n y'o de fɔ a ɲɛna parce que ale tɛ se ka taa layidu ta ne ka tila tuguni ka na a t'a kɛ jamalenya ye o tɛ se ka kɛ o walahi o tɛ se ka kɛ ne ye décision min ta ne tɛ bɔ a kan hali ni mɛlɛkɛ jiginna n tɛ bɔ a kan walahi. A faamuyara Mijo, n ye nin bɛɛ faamuya nka e ka waati fitinin dɔrɔn di ne ma ni Ala sɔnna n bɛ solution sɔrɔ nin na e kana n'i ta i dusu fɛ dɔrɔn i y'a faamuya e ka sabali hali sabali fitinin fara i ka kow kan dɔrɔn a banna i y'a faamuya danna. I kan ka fɔ teri bɛɛ tɛ nin dɔn teri min bɛ i kɔ furakɛ o teri man ca dɛ n'i y'a kɛ i kan ka fɔ o la o tɛmɛlen kɔfɛ ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka laɲini dɔ kɛ i fɛ o ka di kɔni awɔ baasi tɛ n tulo b'i la n'a ma ɲa ne terimuso ye cɛ sɔrɔ ka ban ne yɛrɛ filɛ ne cɛ banna ni sisan cɛ n ka so bonyana ma n siyɔrɔ bonyana ma n bɛ ɲɛnɛfin na so kɔnɔ i t'a lajɛ ka cɛkɔrɔbanin dɔ ɲini k'a di ne yɛrɛ ma baasi tɛ n ye kuma in faamu nka i b'a dɔn an ka bi tile in na n'a fɔra ko muso cɛ kɔni fatura ka ban o y'o muso kɛlen siran fɛn de ye mɔgɔw bolo bi bɛɛ bɛ siran k'i ɲɛsin o muso tɔgɔw ma hali n'i y'a ye ne ni i terimuso ka ko mɛnna fo ka na se nin waati ma o yɔrɔ in de kama don sabula a jigila ne kɔnɔ ni n taala ni laɲini kɛ a fɛ n'a nan'i ban sisan a bɛna kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko kabini a cɛ bɛ balo la ko nin ko in tun bɛ ne kɔnɔ k'a ta k'a ɲɛsin a ma o de kama ne yɛrɛ sina sumala ko la kosɛbɛ fo ka na se nin waati ma nka n'a ma ɲɛ i yɛrɛ nana ni nin hakilina ye baasi t'a la ni n taala misiri la bi n'an tilala seli la n bɛ ci lase alimami ma togo bɛɛ la n m'a fɔ a ye a ka fɛɛrɛ kɛ togo min na an bɛ se ka cɛkɔrɔbanin dɔ sɔrɔ i ye n'o kɛra o bɛ diya n ye kosɛbɛ ni Ala sɔnna a ma kow bɛɛ ye laɲini de ye kow bɛɛ ye laɲini de ye n'i ye ko min laɲini n'a b'i yɛrɛ nin kan n'a ka di i ye k'a kɛ a ka ca Ala fɛ kuma caman o ko in bɛ ɲɛ sɔrɔ ne n se ye fɛn fɛn ye nin ko la ni Ala sɔnna m'o kɛ togo min na i ɲɛ bɛ se ka bɔ sira la o diyara n ye ayiwa o de kun don n bɛ sira ɲini baasi tɛ sira b'i bolo awɔ siri musow ka ko kɔni a bɛ kɛ cogo di muso ko in fana ma nɔgɔ dɛ n'a fɔra ko cɛ fatura e ka girin ka taa togo dɔ la yen ni i ka hakilina ni o muso ka hakilina ta ma ta bɛn ɲɔgɔn ma ko ma nɔgɔ dɛ nka ni Ala sɔnna a ma n bɛna n seko kɛ nin ko in na Junior. Ajara. Ça va. Kan me wino. Kan foi tu. Abega ngon. Junior. Abe mai ne. Oh ici. Ne ko e kuma na muru fɛ a sɔnna delili ma Ajara. E bɔra mɔgɔ mugu ye mɔgɔ min a dusu ka bon toro. Ne bɛ don min na e bɔra ne fɛ yan ne kuma na mugu fɛ. Nka a ko k'a tɛ ko in bila dɛ. Awɔ. E yɛrɛ b'a dɔn. Mugu terikɛ de ye ne ye wa ne terikɛ de ye mugu ye fɛnɛ. A tɛ ban ne ka kuma ma i n'a fɔ ne fɛnɛ tɛ ban a ka kuma ma cogo min na. Nka nin kelen in a dimina dɛ. Ajara e man kan tɛ ka sɔn nin ma cogo si. I ye ko kɛ mɔgɔ la. I yɛrɛ b'a dɔn a digira la surtout mɔgɔ min bɛ fɛ k'i furu. Ne bolo i kan ka na yafa de deli a tigi fɛ.
nga emo shike I comportement ma fali foi ite ka foi ke ga jira la mi ma jira ko ini misara ere go ta ko la jo cheka ne be mugu famu parce que domna et me gane défense ta tiano it mener ga côté là o tien nga tian ti bola donné wa tian ti al nere bulu Urgia ne yɛrɛ kun mako dɔɔni bɛ la o I komi ne ni dɔgɔmuso kumana n'o ye Korotima ye ne kɔni kun y'a laɲini a fɛ n ko hali n'a ma na du kɔnɔ yan n k'a ka to denmisɛnninw kɛrɛfɛ k'a d'a kan ale k'a fɔ k'a bɛ bɔ du kɔnɔ yen ka na fara an kan yan ka denmisɛnninw yɛrɛ dama to du kɔnɔ ne ko n ko o ma nɔgɔ kosɛbɛ n ko n'i kɔni kun y'a dan ne ma a ka to du kɔnɔ denmisɛnninw kɛrɛfɛ o mana kɛ ni susi b'a la don min na n bɛ taa yen ni susi b'e la don min na n bɛ to e kɔrɔ yan n ko n bɛ fana ɲininka I ka hakilina na n'a y'a sɔrɔ e fana ka hakilina ye min ye o ko la. Wase o diyara n ye n'i kɔni kun y'a dan ne ma e kun man ka ne ɲininka nin na yɛrɛ. Cogo di tan n'a ma ɲɛ ne ni e de bɛ yan anw de bɛ du kɔnɔ yan an de bɛ so kelen in kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ yan ne man ka ko foyi kɛ ni ne bɛ ka hakilina ɲininka k'a d'a kan maa kelen hakilina kelen maa fila o ye hakilina fila ye ne kan k'i ɲininka dɛ. O diyara n ye ne kɔni ka hakilina kun ye min ye Koro kun ka to a ka denmisɛnninw kɔrɔ ye o kun ye ne ka hakilina ye pour que jigiya yɛrɛ ka to a nɔ la Koro ka to a ka denmisɛnninw kɔrɔ. A tɛ nin ye wa e filɛ ka nin min fɔ dɛ e jɔlen bɛ nin na k'a sɔrɔ nin ye belebeleba de ye e ma hakilina dɔ fɔ nin ye han ne e ka nin hakilina min fɔlen filɛ ne ye nin ni ne yɛrɛ bɛ taa Koro fɛ yen don min na k'a fɔ ko n bɛ taa si ne hakilina lafiyalen bɛ taa k'a d'a kan e yɛrɛ jɛnna n'o hakilina ye. Ala k'aw kan bɛn. Ami. Ala k'aw funu fɔ ɲɔgɔn kɔ. Amina rabi. Ala k'aw kisi senfilantigiw tɔɔrɔ ma. Ami. Ala ka dugawu minɛ. Ala ka I n'a yɛrɛ kan bɛn sigi la. Halisa Ala k'aw kɛ ka ɲɔgɔn faamu. Ala k'aw kɛ ka ɲɔgɔn faamu. K'a d'a kan a ma nɔgɔ dɛ. Nka n'a ye ɲɔgɔn faamu a ka ca Ala fɛ laɲini ye min ye o bɛ sabati. Ala k'aw kɛ ka ɲɔgɔn faamu. Ala k'o k'a kalaya kama. Muhamadu Mustafa bonya kama. Sallallahu rasulullah. Ala ka dugawu minɛ. Basi tɛ. Sisan kɔni baara b'e de bolo dɛ k'a d'a kan n ye Koro kalifa e de la a ɲɛ n'a cɛnni a bɛɛ ye de ta ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen wa denmisɛnnin ninnu I k'i hakili t'u la kosɛbɛ n'i y'a dan ne yɛrɛ ma kuma o kuma ni waatiniw kɛla I yɛrɛ ka taama ka taa du kɔnɔ yen ka t'i ɲɛ da denmisɛnninw kan n'i sera k'o kɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Siriki n y'a mɛn n ye kalifa minɛ foyi tɛ Koro n'a denw sɔrɔ ne kɔni fan fɛ gɛlɛya foyi de t'u sɔrɔ walahi n ye kalifa minɛ. Nin kumakan in diyara n ye kosɛbɛ nin ye n jigi sigi nin ko in na kosɛbɛ an b'a kɛ t'o la. Awɔ. Ne yɛrɛ bɛ ni problème kelen de kɔnɔ ou bien e bɛ fɛ ni mugu ye furu e fana k'o ɲɔgɔnna kɛ mugu la dɛ. Cogo di tan ayi I bɛ n ka cɛ hakilina dɔn a ko ko diɲɛ kɔnɔ ale tɛ muso furu ka taa u fɛ yen nɔ muso m'olu ka du ci ka d'a kan ale kɔrɔ foyi ma deli k'o kɛ fɔlɔ ka muso furu ka taa mun bɛ taa a balimaw kɔ don ɲɔgɔn ma k'ale tɛ se k'o kɛ a tɛna fɔlɔ ale la u fɛ yen nɔ a tɛ y'a jo ye o parce que bibi in na aw musomanin n'aw ko ka ti tile n'aw ko k'aw tɛ sɔn mɔgɔw ta ma n'a tonna aw kɔrɔ aw kelen b'a cɛ nka ne kɔni bɛ se ka min f'i ɲɛna dɔrɔn I ka taa yafa deli a fɛ o de bɛ se ka dusu da. Ne bɛ ka siran ni ne taara ko n bɛ taa yafa deli mugu fɛ a kana na ne lamaloya. E k'o to yen ban ye tilegan sɔrɔ gɛrɛn na dɔrɔn I b'a sigi heure dɔn a bɛ kɛ heure o heure la I b'a dɔn tilegan sɔrɔ yen I y'a faamu wa. Awɔ n y'a mɛn. I ka lajɛ I ka changer a jara hali ne filɛ nin ye problème min kɔnɔ nin ne ni Miso ka ko ni e de bilala mugu place la e b'o muso fasugu ta. Ayi. Voilà n bɛ fɛ I ka layidu dɔ de ta yen nin kɔfɛ I tɛ segin ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. N ye n kale Ala la
Ni bi bɔra la ni tɛmɛnen kɔfɛ ne tɛ don ni ɲɔgɔn fili wɛrɛ kɔnɔ tuguni. Problème t'a la n'i y'a kuma faamu. Nka i jija i ka layidu in bɔ a sira fɛ dɛ. Awɔ n y'a mɛn. Wa kana ɲina fɛnɛ dɛ. Wulada in na i bɛ n sɔrɔ gɛrɛn na i bɛ taa yafa deli a fɛ ne yɛrɛ sigilen ɲɛna. Ok n'i ko ten problème fosi de t'o la. I bɛ se ka sira ɲini. Oui k'an bɛn. Ancle. O tuma mɔgɔ tɛ yan? Koro. Tanti. Ancle. Nse. Somɔgɔw bɛ Baasi foyi tɛ yen. Nba. Koro dun? Mama bɔra depuis sɔgɔma dɛ. Awɔ. Ne dɔrɔn de bɛ so kɔnɔ yan. Komi ne famana o ma o. Ne tun nana aw lajɛ. N ko n b'a fo an ka fila baro. I ma bɛɛ se ma o la dɛ. Nka ni Ala sɔnna n'a nana. Awɔ. N b'i ka ci las'a ma. N y'a mɛn. Nka tanti. O ta mun de b'e la? Foyi. Parce que ne y'a lakɔlɔsi ne bɛ ka taako damadɔni fɛn fɛn kɛ so ye. Awɔ. Ne bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ. N t'a dɔn mun b'i la. Ayi foyi tɛ yen. Nka ni mun bɛ tɔnɔ ɲininka kuma o kuma a bɛ tan hakili kan. I bɛ sɔrɔ an tɛ bɛn ni ɲɔgɔn de ye ne tɛ fosi tɛ yen. Foyi tɛ yen. Walayi fosi tɛ yen. Aw yɛrɛ dun baasi t'aw la kɔni. Baasi foyi tɛ yen tanti. Ala kana baasi kɛ. Na. Katami. Na nga kuma ban. I dɔgɔnin min kɛ ne la i bɛ fɛ k'o ɲɔgɔn de kɛ ne la. E ka na ma. Ne dɔgɔnin mun ne kɛ la? E dɔgɔnin mun kɛ ne la? E m'i dɔgɔnin bila ka ne agressé a? Ne ka n dɔgɔnin bila k'e agressé. E m'a kɛ a? N'a ma n'an ka kuma. Katami, n'a b'i kɔnɔ k'a ko bɛ to tan. I dɔgɔnin ye ne agressé de, a bɛɛ n'Ala cɛ n bɛ taa datugu, a bɛɛ ni san pɛrɛ cɛ. Sabali, an ka essayer an ka ɲɔgɔn faamu. I hakili sigi sa, ne tɛna foyi de k'i la, i hakili sigi. Ne t'a dɔn k'a fɔ ne dɔgɔnin ye min k'i la yɛrɛ, kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛ agressé. Donc si je comprends bien, i dɔgɔnin ye min kɛ ne la i t'a kalama. Ne dɔgɔnin ye mun de k'e la? E dɔgɔnin ye mun kɛ? I dɔgɔnin ye ne agressé de. Ka bere ta k'a da ne kun. C'est une agression. M'a datugu. Au nom de Dieu, m'a datugu. N terikɛ, an ka essayer an ka ɲɔgɔn faamu. Ne hakili la ne ye kuma sugu bɛɛ f'e ɲɛna. I ka Fatim to yen. Nka i tulo jalen don, a bɛ don i tulo in fɛ ka bɔ fan dɔ in fɛ quoi. Ne Fatim to yen cogo di? N muso m'o to yen. Ça va pas? Mun y'a kɛ muso ye? An tɛ taa ka segin ni kuma kan koyi. Ne ye min fɔ, i dɔgɔnin a b'a bo kɛ palan kɔnɔ. N muso nɔfɛ i bɛ tila k'an agressé. E bɛ ka ɲinɛ min kɔ, mɔgɔ bɛ se t'u ye ka sabali. Ne bɛ se k'e datugu, n bɛ se ka fɛn bɛɛ k'i la parce que la mairie de bɛ ne ni Fatim cɛ. O de kama n bɛ k'a f'i ye ka sabali, n tɛ fɛ ka ko dɔ kɛ min man di ye quoi. Est-ce que i bɛ ka n faamu wa? Mairie ye mun ye? Ou bien toi tu penses que loi ye ta de ya? Kɔnɔni si bantɔ, o tɛ ladilikan mɛn. Cɛ petit mɛlɛkɛ ye dasa ye. Nɛgɛn tɛ nɛgɛnni ma min da e kan. Je te permets pas. Kana n'a fɔ ne ma petit ya mɛn. Est-ce que e kunkolo bɛ yen? Tu me connais? Tɔw ko muso ko, e ko ba muso ko. Walimuso kama, i bɛ fɛ ka n bugɔ muso yɛrɛ kama. Fɛn min ni ne ma problème lase aw ma dɛ, aw tɛna dɔn ne ye mɔgɔ sugu min ye quoi. Mais i dɔgɔnin ta, n t'a to yen tan dɛ. A ye n agressé de. Comme i ko ko tu n'es au courant de rien. Mais nin ko kelen, n t'a to tan dɛ. F'a k'a dɔn a ye ko min kɛ de. N terikɛ, n bɛ kuma kelen f'i ye. I tɛgɛ bɔ n na. Yɔrɔ o yɔrɔ i ja, n wele yen nɔ. Wa n'i ma farati ka ne dɔgɔnin wele fanga la, walayi bilayi de b'i bo kɛ palan kɔnɔ. I bɛ ka fɛn min kɛ i b'a dɔn kɔni. Ok, e y'i ta fɔ, ne n ta fɔ, on verra bien. Ci bɛ ne la e ta ye ma, parce que la ne ye m'a la e tɛ mɔgɔ kuma mɛn. N'importe quoi. N'a b'i kɔnɔ k'a bɛ to ten, a bɛ to ten dɛ. Fatim ye ne ta de, a bɛ to ne ta de la. Musa, aw ka na ni min ye i b'a fɔ aw ba sinamuso dɛ. Ne bɛ komi aw ba. Sabula ni Ala b'a fɛ k'i ni mɔgɔ min jɛ balimaya la, k'a sɔrɔ aw ma bɔ wolonugu kelen na, a b'aw jɛ cɛ kelen de la. I ni dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen, ni problème fɛn fɛn b'aw da la, aw b'a ɲɛfɔ n ye.
Yame. Parsani ni au baga je village tere. Au fauka je. O je kile ni ba continuer ça. Yame. Ni problème fin bi au ba ni fami. Tanti. Problème ko ite na fo nya fi to ko na. Problème ti. Problème ni ma fi. Iko tere. Am badi. Nya. Ante ba fla bana, ambe ere bana. O jarane. Allah na we ni mi ba fa ba bi chanye ere. Parsani au ba de ire. Awo tanti. Awo nyame. Nyame. Yang itu era la tanti. Awo nyame. Ko ma ni fa do. Ita ko do kai. Do ma. Tuaula tumu le. Ala ka sijani kɛnɛya daw la. Ala ka barika daw la. Ala ka n'aw to janfa la. Ala ka n'aw kɛ yeko fila ye. Amina yɛrɛ. Amina amina. K'aw dugawu minɛ. Ni musokɔrɔba nana. Ko ne kun nana bɔ a ye an ka fila baro. Awɔ. Awɔ n y'a mɛn. Awɔ k'an bɛn. Amina yɛrɛ de. Actualité min bɛ jamana kɔnɔ sisan e t'a kalama. O mun ye actualité? O ma kɛ réseau kan. Cɛ i b'a dɔn ne ka réseau ko tɛ ten quoi. Yɛrɛ i filɛ nin ye o ye tu si yɛrɛ. Dɔ fɔ an ɲɛna kɛ ou bien. O ma sɔrɔsiw ka mun da jaazi su an ɲɛ t'o la dɛ. N cɛ o sɔrɔsiw o b'u fara 200 300 de après. Très bien. N'o de fɔ n'an ka mɔgɔw b'u kɔnɔ ka ni fɛɛrɛ min sɔrɔ an tɛ se yan. N kan ma dɛ kojugu n kan ma yɛrɛ. I ni Ala cɛ jamana kɔnɔ u b'u da u kan tigɛ fɛnɛ marifa b'u faga b'u ka fɛn a bɛ tɛmɛ o kan. I nana ci jamana kutu kɔnɔna la e maa dɔ bɛ wuli dɔrɔn ko olu bɛ jamana kɛ. A ye n'o de fɔ. O bɛ se ka kɛ cogo di? N'o de fɔ n terikɛ. Min kan kan u b'u faga k'u bɛɛ ban pewu. N'o de fɔ hali jamana kɔnɔ den min yɛrɛ bɛ Mali an fɛ yan n'u kɛra jamanaden jugu an b'u bɛɛ faga kelen sisan kɔni an bɛɛ sɔrɔsi de dɛ. E m'a ye kɔsa in na u wulila k'u bɛ esali ko Gabriel mɔgɔ da la yɔrɔ la ko nin siri ka du bi mais sisan a fisayara yɛrɛ a b'u kɔnɔ de ko n'u y'o kɛ dɛ u faso kɔnɔ don min na u fɛn ɲɛmaw la. An t'an yɛrɛ tɔɔrɔ la ko an ka faamaw b'u k'u poser de ka ban sisan sugu nɔgɔyara sisan ka ca i b'a sɔrɔ fan bɛɛ. C'est ça. I b'a dɔn dɛ n'u yɛrɛ b'u jɔrɔ kelen la o ye siyɛnw pɛrɛ ye. N ka cɛ o den ka gɛlɛn dɛ. E b'a dɔn siyɛnw kɛlɛ in kɛ man di dɛ parce que Mali in kɔnɔ siya bɛɛ de kɛ. E yɛrɛ b'o kalama n'a fɔra ko dɔngɔdɔ o ni maninka ye kelen. I bɛ taa sɔrɔ maninka dɔ furulen don kɔrɔbɔrɔ ma fila dɔ furulen don dɔgɔnɔ ma wa sɛnɛfɔ dɔ furulen don miɲɛna ma hali ka da o dɔrɔn ma an tɛ se ka kɛlɛ sa. N ka cɛ n'o kuma ye tiɲɛ kuma in i b'u fɔ sisan wa a tɛ tɛmɛ o kan. I ma farati i bɛ t'i kɔrɔmuso de den faga walima i bɛ t'i kɔrɔkɛ den dɔ faga k'o fɛn dɔ. Kuma ye tiɲɛ dɛ fo k'an bɛɛ k'an kɔlɔsi o yɔrɔ in na. Voilà donc kan yɛrɛ de bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn minɛ wa kɛlɛ bɛɛ bɛ k'a faamu. I ma foyi de fɔ an terikɛ mun tɛ tiɲɛ anw de ye kelen quoi fo k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔra an bɛ taa ka ɲɔgɔn kɛlɛ fu la ten tɔ. A bɛ ɲɛ sa a cɛ. Awa a dara ça va. Ne ko a jara mun de y'i se yan. Mun y'i se yan ne ma kangari da k'i kana se yan. N ka cɛ ne lamɛn sa yali i sigi ne ka wele. Fa a y'an bolo. Ko dɔw bɛ yen nɔ k'olu b'a bila ne n'a wele ka kuma de b'a bolo la a kuma cɛman ni da ne tɛ se ka fɛn tiɲɛna la a bi fo i k'a mɛn a yɛrɛ de la. A k'a fɔ sa a k'a fɔ ka taa. A kuma fɔ ka taa. Ibu ya kamera tinggal lah. Hey, ne m'a fɔ k'i ka sabali yan. I tɛ farali la. Ne ni e kan ka maloya dɛ. Ha? Ka don dugu kɔnɔna la k'i ka kamalen tigɛ ka baaraw kɛ ka tilebiw kɛ sisan yɔrɔ si min bɔra i bɛ na n'i ka kamalen fɔ da la. Mais nin ye mara juguba ye dɛ.
Ni jugu ba la ta bidai. Ni ni finya. Wallahi bilali ka mulla. Muni be harawa de suudu la jeha. Nda bande be ba kwa. Wa be kla ka daga suno ina ko fui. No. Amu be se ema. Ega muni bala ni ga na filiate. Ala made yere do pali siriti bele. Yiri ga jangi de da kun ta. Beni fiana. Yoro don bali ka san sungu bai. Ni be ga sigi de la no fiya da wode ga kula. Yoro don bali ka san sungu bai. Fatim. Beni fiana border irretraitile. Ni be an. Kawo. Jahili Hey. sigi. Imuso. Adonna kamenti de. Ine kadine tarilo. Imuso dona no kamenti de masika fo ibolo. Ali kele imabwa. Ifilda o tene muso jogo. Wana bi kuna ne muso ka kamlet. Abna jenche be fra no. Ne be muso fe tinto. E ga mune bola. O ne ga problem ne ga fo retour. Nega fentolo. I ka fo itala ni ga na kiya. Nika femba ni bala. Hey, follow ne ki kadini talare. Kele. Mishu ya buntane. Mishu ya botandore. No woni ne takafsa. Barsabla. Ne te fin kuntangwe. Mais non qu'on jamais de la vie ne m'a dit en to furula. Kata kamelenti de kene ma uma de gake. Wa. Ni o medongo do ko ne mijo ke. Odo ne be sa. O ka fsani mo lo wallahi bile. Ne se a pili pili. Idi boana la. E be ga mi o ma jugun kamlet ya. E be ga finin do ne muso furule nga fin to ta. E aye muso jona no. Ne mi finyana. Ne ka fini do. Oui, nega plaisir de voir que mon chien est ni mon homme te fait pour yeke. Ibi nyere chi. Kamera tiga du flani. Ni na so ite furula were o backup sasa. Ni muso te furula ibe kamera tiga jagu sali meki to furula la kamera tiga bila o sunguru ba ta machele. Idi jonga kuma gele fia. Fe me ga ko nete jigela wallahi. Ne donna fini wala ne te sila ni wala ga. Sabula ni nga kuma fo ma do ga fo ka bi ni to ni ku ya do ka bi to ne ku ta ibe ya fa ma ala an kira ko so Junior ni yayi ni kungu kome ajara fu ni ku jogo nyumo do re yala ori kama ni ku ma fu nga kofe ni kila kana ajara e chugo sugu wera la ay mo ko décourager non ci na be muso furu iga here di kama o be muso furu akana duru mais nga muso ye mu metsi kana kesababu kana duchi kana ni balmo bla ngona kana ni atin kana dugo na komuti ni ba muso bla atin sumo ko shibla ni no jogo ye muso la vraiment be préférer ko to quoi ne bi fi na ko atete mo ga nama ne are ni sarara kasi yako diga ta ne ati ni ya ni ma fa ko mi cher la ran na kumara ni nyafa la jio ni mu fiya iba fo ajara ya na soro kan na dunka ka boyi aga to ngara furu ko isi senga de mo fa na ka gele ayra sile fe na kulo gena chena na soro inna na turam na ka furu ni misara chere la la ki furu ko fe ka ta juwera irana kabini kele o te muna ala fere tikala kabini sare je o fa adara yere kuma be na san kuma be ke yere donc ça iri balle wa ko to ni san wote ajara re kadino men kali a belle le alati bi gole ko fala lete na kokila ko mi mitori wante na koke ko mu mati ngoti yefa wote re ba re kadino na foro wo jugo do be a chemaisa ya pas de souci chena ye famille soro ni na pas de souci et si est-ce que tu do la wala tero si fala Amon bebado. Ko muso be jeche kelena. Fonani.
Mais cɛw ka jɛ muso kelen na cɛ fila muso kelen bilahi o ye barika ba ye e yɛrɛ k'i jɔlen lajɛ ɲɛ fa mɔgɔw dusukun fa mɔnɛ bilahi i ye mɔnɛ don cɛw la sa ni e m'i kɔlɔsi i bɛ ɲamɔgɔden caman de kunkolo di cɛ wɛrɛ kelen ka taa da ni muso ye ka kɔnɔ d'a la i b'o kunkolo di du in kɔnɔ yan nɔ. Fatim, i b'a dɔn e su ka fisa ni ɲɛnama ye sabula i bɛ denmisɛnnin bonya i bɛ mɔgɔkɔrɔbaw bonya i jeli ka di mɔgɔw ye i tɛ fini kuntan dun wa i b'i cɛ lamɛn fɛ Mijo ne tɛ jigin e la o n'i ye muso ye ka marabaliya min k'a cɛla la i b'a sɔrɔ a bɔra n'aw fɛ yen ne ma mara an fɛ yen an ka du ma mara o ka bɛn cɛ ma mais diɲɛ kɔnɔ ne fa ni ne ba ma deli ka ne dege k'an to furu la ka taa kamalen tigɛ kɛnɛ ma ne fa ni ne ba ma ne dege o la sunkurubaya ayi o da ma yira ne la tile kelen kana fɔ ne muso sunguruba a sunguruba bi a sunguruba sini wa bordel de don bordel irrégulier e de ye bordel ni ne tɛ ka miiri ko n dɔgɔnin muso ye n b'a da i ye ka f'i k'a dɔn k'a fɔ min ye min ye n bɛ min f'i ɲɛna Dara a kɔrɔbɔ Mijo a kɔrɔbɔ kɛlɛ tɛmɛlen na n b'a f'i ɲɛna bilen n'i y'a wuli don o don i bɛ na ne dɔn ko ne ye Mijo a bɛɛ ni Ala cɛ n b'o yɛrɛ de ɲini wa den jɔlen lajɛ bani ne ya a tɛ se ka ala a tɛ dimi yɛrɛ dimi ka wuli kɛ n bugɔ e y'i ta kɛ n bugɔ kɛ an ka taa so kɔnɔ Fatim Ni n'a kungo to ɲɔgɔn na ni n'a hakili to ɲɔgɔn na o tɛ jagosa ye ne ni kungo ka to ɲɔgɔn na sunguruba bilen ni sunguruba ka sungurubaya fɔra a ɲɛna k'a bɛ digi a la de k'a sɔrɔ tiɲɛ de don cɛ 100 e kelen ka taa dugu bɛɛ kamalen tigɛ ka sɔrɔ ka n'i jɔ k'e bɛ kuma e kan ka maloya de fɛn bɛɛ ni Ala cɛ hali bonya tɛ ko la don a ma ban dɛ i bɛ bɔ i bɛ na n sɔrɔ yan nɔ sunguruba cɛ e masa